Duguni ka nɔgɔn kuma jɛsɛnna fan bɛɛ fɛ cɛw cɛ mana na u bɛ don kanu sira ne tɛ kanu fɛ il faut wallahi tɛ kanu fɛ tata mais n terinin kana jɔrɔ a di Ala ma wa i ta cɛ bɛ na fana a bɛ den ɲuman wolo den tɛ mɔgɔ ta ye den ye Ala de ta ye o kana i to i ka décourager k'i ban i ka ɲɛnamaya la muso i mana kɛ cogo cogo i ka ɲi furu kɔnɔna fana la Nyemu tesu mana bu fo ba be ka do fo ma o mana gani ta fo lela e ka bara be ndafe ni ko kele ka bara ba dafe ni magarana enna na so manyini na ke ki ka du balo jai mare to de chen moment la miki Dura. Bala. Avec ça va? Alhamdulillah. Korbasiti. Wallahi bashi foitena. Bala gara fama ere. Ne ra message nana. Nawo. E che ni kur gara to ni. Dura. Ne bala be boya wakati mina wajibi tumene ka boliu. Ne muso bora ne kan cukum na ire ba be kalama. On ba be kalama. Me chaman kalama ko la. Mais ni ya jati mine. E muso bora ko ataka den soro. Celo den de mo bolo fen. Den ala bolo fen ni. Ambe yi ka furu la ina ni itaka den soro. Ne ra won fote muso bolo kumbo. Lugane kuma be fam furu muso ina yana ka bo. Dengo kuma sugu be. Ya maso. Ne wo mo dengo ere kun tetuguni. Ni ba soro boli re tun ka dai. Ne muso fana be bone kun wakati mi ako gele arani bulu kosobe. Ne re kera bulu de won tamashin du kuno. Kosobe. Ne dusu kuma siga kun. Ni jongo buli kapsa ni mani sigi. Madawla mako boro be gele ayima. Ibita fiya wala nyini ni gi hakli sigi. Kosobe. Ne takara wudi. Maya. Uri la sanjante meno kofe. Ngati nyamingo. Mena sigi fasola. Ka ku wore nyini. Wallahi. Est-ce que nous tenons à Tchèque? Ahmed. Ahmed. Bro. Ouais, le gars. Ah non. Tout va bien. Arrête de faire. Voilà, bah je fais. Tiens, Plombe. Bro. Tout va bien. Tiens, on fait mon arrêt. Kon bajte. Tiens, mon mila. C'est ça, les gars. Non, il ok, il n'y a pas de là.
Bro. Ouais, non, tiens. Ah, les gars, tiens. Ouais. On est famille. Voilà, on fait mon affaire. Ah, il tourne. Ima Ahmed. Ahmed. Bro. Ebe selenge yan no. Wala ne be selenge yan. Ja abe chogodi. Mais Ahmed, elle ne be bla wakati mna. Ame fuma nyoma wakati mna, mais wa sole ku ngabo iche ifasara. Mais mumbila. Hein? Che Ahmed, sabali sa. Mais mbiki yala selenge yan no. Ahmed anti nyoma mumbe, ngani moro bibulu. Ou bien, ete se ka ne wele mais ya quoi? Che nga che, angana nke nyona sa. Ou bien o kɔni i ye hakilina ɲumanba de kɛ o ye seginso ye bamananw b'a fɔ ten mɔgɔ ka ɲi i bɔyɔrɔ de la mais ni san 10 tɛmɛnen kɔfɛ i ma mɔgɔ ko ladɔn barisa adamaden ni si sera yɔrɔ dɔ la muso ka ɲi i kɛrɛfɛ i ka kan ka nin dɔn taara i ka kan ka essayer ka dɔwɛrɛ ɲini n'i tɛna to i yɛrɛ kelen na ten. Dura ye tiɲɛ fɔ siw bɛ ka birinti wajibi don muso wɛrɛ kan ka ɲɛɲini o yɛrɛ hokumu kɔnɔna tile fila na n ye denmuso dɔ ko lamɛn k'a tɔgɔ ko Liza kolo kumaba don a fari ka kunba kan dɔɔni an minnu bɛna dugu in kɔnɔ yan yɔrɔ a taabolo bɛ cogo di? Liza tiɲɛna i bolo a ye kuma na kana kɛ ni k'i y'a ko ladɔn dɛ est-ce que a ye kuma na wa a ye ɲɔgɔn ye wa? an ma kuma an ma ɲɔgɔn ye ne de balila k'a ye siɲɛ kelen siɲɛ fila ne t'a lahala foyi dɔn. Tiɲɛni yɛrɛ yɛrɛ la o denmuso no o mɔgɔ ladamu ye kojugu barisa n'a fa bɛ ɲɔgɔn kalama a mɛnna mɔgɔ ladamu n'o yɛrɛ de n bɛ min f'i ɲɛna n'o ko t'i sɛbɛ ma an ka wuli joona an k'o ɲɛɲini. Ayiwa an b'a ko kɛ ten n b'ale denmuso ka ko ɲɛɲini o ka fisa n sigilen a sɔn n'a sɔnbaliya n'i ma wuli ka sama i t'a ɲɛdɔn n'i ma tu gosi i t'a kɔnɔko dɔn dɛ. e k'i fasa ko lagɛ mun hami b'e kan ne e bɛ ɲɔgɔn bila wagati na nɔ o b'a sɔrɔ position ka i bolo mais mun bɔnɛ jigin nin kan Ahmed cɛ Ahmed cɛ n tɛ k'i faamuya dɛ ou bien Ahmed cɛ n'i ma ko fɔ an ye n bɛ min faamu Ahmed cɛ vraiment n kɔnɔna fililen dɛ ou bien n terikɛ i tɛ se ka faamu diɲɛ sɔgɔma caman ye dɛ walahi un bon matin tout a basculé pour moi comme ça tout un coup tiens tout a basculé pour moi je ne sais même pas quoi faire je sais pas d'où mon problème sort. Mais pourquoi? Wallahi enfin je sais pas quoi te dire. Mais dɔ fɔ an ye bɛ min faamu sa Ahmed cɛ n kɔnɔna fililen trop. terikɛ tɛ se ka faamu cogo di? ne ka mouvement bɛɛ ɲagaminen don. Ka ɲagami? Bɛɛ ɲagaminen bolo. Tiens. Du jour au lendemain tout a basculé pour moi. Wallahi. Cogo di? E bɛ ka mun de kɛ yan sisan? Ablo. Ne bɛ ka baara kɛ muso dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne ka Tiens. patron. Ahmed muso fɛ wa? Dugu in kɔnɔ yan nɔ muso fɛ baara cɛ mɛ o tɛ se ka kɛ e bɛ k'i yɛrɛ bafuya. Non vraiment e yɛrɛ bɛ dugu in position dɔn a baarakɛden ko selenge yan nɔ surtout a muso fɛ baara e cɛtɔ cɛ o ma nɔgɔn ne Ahmed ou bien dugu in kɔnɔ yan nɔ e ni ne de filɛ bɛ ɲɔgɔn kun kan ko kuma fɔ ni a kɛra i ka jɛ ye n bɛ fɛ k'i bila i ko ɲɛɲini n ye Liza ko in ko mana k'a ko la n bɛ fɛ i k'a ɲɛɲini n ye o bɛ diya n ye kosɛbɛ i yɛrɛ don basi kɔni t'i la yan basi foyi tɛ n na n'a somɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ et puis u bɛ kabila min na o bɔkolo ka ɲi kojugu ayiwa ka ɲi kojugu o tɛ basi ye n'ala ma basi wɛrɛ kɛ n b'i bila i b'o ko ɲɛɲini an to ko bila ka sumaya yɛrɛ n'i y'o ɲɛ sɔrɔ an bɛ taa sira mun fɛ ni Ala sɔnna n b'olu fana ɲɛfɔ n ye inshallah bari mɔgɔ i mana ɲɛ cogo o cogo Dura mɔgɔ ka ɲi fila la dɛ o tiɲɛ siw bɛ ka taa kosɛbɛ cɛ tɛ se ka taa muso kɔ muso yɛrɛ tɛ se ka taa cɛ kɔ o ye hakilina ɲumanba ye n'Ala sɔnna tile fila ninnu na bɛ n b'o ci kɛ
mbolo kɔrɔ ko ye tabarikala a tɛ bila n senkɔrɔ dɛ aw ka dugu kibaruya yarɔ yan a b'a cogo kɔrɔ la wa walima dɔ farala kow kan non a b'a togo kɔrɔ la han a b'a togo kɔrɔ la a ka fisa dɔɔni n'an kɔni an bɛ débrouiller la d'accord e dun famana yan ma ne famana yɛrɛ yɛrɛ kosɛbɛ n'ala sɔnnama nin ye nalen ye voilà kana nin kuma an bɛ nin dan ni ɲɔgɔn cɛ Inch'Allah. kana fɔrɔ caya quoi o tɛ baasi ye ni an kunna kow la waati min na donc an bɛ sɔrɔ ka fɔrɔ caya o tɛ baasi ye parce que n'an y'a fɔrɔ caya sisan dɔrɔn a ka di dɔ ye a man di dɔ ye a man di mun ye olu bɛ bila an senkɔrɔ olu b'a a ɲɛɲini k'a ko dabila quoi o ye tiɲɛ si y'a faamuya n y'a faamu voilà n bɛ nin ko to tan n m'a ɲɛɲini ji jukɔrɔ donc n'an kunna kora an b'a labɔ kɛnɛma tɛ baasi ye voilà tiɲɛ la dura i ye hakilina ɲuman di yan voilà n bɛ fɛ k'o de f'i wa i ye n jigi fɛnɛ sigi kosɛbɛ n'ala sɔnnama i y'a fɔ cogo min na an b'a ko kɛ ten ayiwa tɛ baasi ye manamana tɛ fɔ furu de don aa furu kɔni don Furu de don. dɛ an bɛ yɔrɔ min na an si tɛmɛna manamana ko kɔni kan voilà o ye kɔni o ye kunnagoya sin de an ma ayiwa wajibi don fo an ka dɔ kɛ kosɛbɛ n b'a dɔn i yɛrɛ ye muso ta kɔni awɔ n ye muso ta i ye muso ta N ye muso ta. tabarikala awɔ an b'a kɛ ten o diyara n ye dɛ Ni Ala sɔnna. nin diyara n yɛrɛ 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 ala k'an to ɲɔgɔn ye amina rabi vraiment ala ka don n'a kɛra cogo min na Voilà. i bɛ n kunnafoniya n'a kɛra cogo la n bɛ kunnafoni sini ni sinikɛnɛ awɔ n bɛ kan dɔ f'i ɲɛna o tɛ baasi ye inshallah vraiment dura nin diyara n ye Awɔ. ni ala sɔnna o ma nɔgɔn ne Ahmed ou bien Ablo, ouais Blo, hmm. toi, mais tu n'as pas fini de parler. Que pour avoir ce travail dans ce quartier-là, c'est problème. Je vais faire quoi? cɛ Qu'est-ce que je vais faire? problème t'a la o Ahmed komi y'anw ka baarakɛyɔrɔ de ye i y'a faamuya i bɛ gɛlɛya cogo sugu bɛɛ la sini i ka se ka passe yan nɔ an b'a lajɛ ka plan dɔw sigi sen kan pour que i ka se ka bɔ nɔgɔna sugu dɔ la quoi n t'a dɔn ne bɛ k'a faamu i ka se ka bɔ gɛlɛya dɔw kɔnɔ quoi an ka se ka ko dɔw sigi sen kan pour que i yɛrɛ i bɛ se ka to ka i ka besoin kɛ i fɛrɛ ma quoi n t'a dɔn ne bɛ k'a faamuya Ablo, ouais, là où je suis là, il m'en sort bien. Là, faut pas, je vais te mentir. Je ne refuse pas ton offre. Merci, merci de ton aide. Ouais. Mais la femme, elle me paye bien, je m'en sors bien, mais je ne peux pas la laisser puis courir de gauche à droite encore. Je vais perdre mon retard. Mais pourquoi? Elle me paye bien, en tout cas, même si elle est dure envers moi. En tout cas, elle me paye bien, je suis à l'aise. Ok, Ahmed, ne kɔni bi yan n'i ko ten problème t'a la ne kɔni ne bi yan nɔ n'a ka di ye position min na an b'a kɛ ten ne kɔni bɛ se k'i dɛmɛ pour que ka baara dɔ ɲini ka d'i ma i ka se k'i débrouiller position dɔ la i y'a faamu wa yan kɔni y'an ka baarakɛyɔrɔ ye. Eh bro, merci bien, merci bien. En tout cas, je suis content. Je suis content, merci pour ton n ka cɛ soutien. Merci. selenkɛ yan kɔni an bɛɛ ye kelen i ma Ahmed walayi Merci, merci. i ma cɛ an bɛɛ de ye kelen selenkɛ yan nɔ. Merci beaucoup. En tout cas, c'est la famille, on est ensemble. Ok, T'inquiète. ouais.